Bi juin kalo tile 22 san 2020 aw minnu bɛ ka filɛ an ka bɔlɔlɔkannaw la fo yan fɔ aw sigiyɔrɔ la an b'aw fo danti foli min na ni aw ka kunnafoni ale wagati selen Mali kunnafoni point net ale jabaranin kan. An ka sanfɛ kiri tigilama minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ wele ko les 9 sages de la cour constitutionnelle olu maa 4 u y'u ka baarabila sɛbɛn ni ka o di dɔgɔkun tɛmɛnen na. Baarabila sɛbɛn yɛrɛ bɛ tali kɛ fɛn min kan sa o de ye gɛlɛya min bɛ an ka ba politikilakaw ta fanfɛla fɛ. Gɛlɛya min yɛrɛ ni ale sɔrɔla wasaden kalafili ale tɛmɛnen ta fanfɛla la. Jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ olu farala ɲɔgɔn kan ni ka fara Mamudu Diko ale n'a ka maaw kan k'a fɔ k'an ka jamana ɲɛma ko ale ka baara bila ka sababuya kɛ a ka baarakɛta jamana kɔnɔna la k'o tɛ baara ɲuman ye. O fana tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ jɛkulu wɛrɛ fana bɛ yen nɔ olu fana farala ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛma ko olu bɛ a dɛmɛ a ka baarakɛta la. San 2020 hiji o kɛlen don hakili wasuwasu ye hijikɛlaw bolo ka sababuya kɛ u t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ ɲina hiji ale bɛna kɛ walima a tɛna kɛ ka kɛɲɛ ni coronavirus ale banako ye. Arabi Saouditekaw olu ye dɔ bɔ u ka sokɔnɔ datuguliw la nka o bɛɛ la maa dɔw bɛ k'a fɔ ko yala ko hiji k'a bɛna bɔ ɲina wa ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko hiji san 2020 ko ale bɛna bɔ ko ni ala ma basi wɛrɛ foyi kɛ ko foyi tɛna a bali. O fɔra maa min fɛ sa o de ye Monsieur Cisse ye ale ko a b'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko maa minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ka taa hiji ko tɔgɔsɛbɛnw bɛ sen na hali bi k'u ka bɔ u ka to u tɔgɔw sɛbɛn hiji ko ta fanfɛla la ko u ka n'u tulo don ŋunuŋunukan minnu ni a bɛ an ka bɔlɔlɔkannaw la u ka n'u tulo don olu kɔrɔ ka sababuya kɛ ko ŋunuŋunukan ninnu tɛ tiɲɛ kuma ye. Ka kɛ ni juma tɛmɛnen ye maa minnu n'olu bɔra ni ka taama n'o ye Mamudu Diko ale n'a jɛɲɔgɔnw ye k'a yira k'a fɔ k'an ka jamana ɲɛma ko ale ka baara bila o siratigɛ la sa u y'u ka maa dɔw lawuli ni ka jamana ɲɛma ale ka baarabila sɛbɛn k'o don olu bolo u ka taa di an ka jamana ɲɛma ma n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye Kuluba. Olu talen Kuluba taga sira la sa an ka finitigi minnu bɛ yen nɔ u y'u torin ka jigin k'a fɔ ko u tɛ se ka yɛlɛn Kuluba. O fɔlen o ma bɛn taamakɛla dɔw ma olu y'u farala ɲɔgɔn kan tuguni o kɛra yɔrɔ min na sa o de ye kunnafonidilaw dagayɔrɔ kɔrɔ ni o bɛ Bolibana ko olu bɛ taga ni ka taga jamana ɲɛma ale ka yɔrɔ ka taa tiɲɛni kɛ yen nɔ kelen tuma min na sa an ka ba polisilakaw olu ye gazi ka o fili maa ninnu kan walasa u bɛ se ka jɛnsɛn cogo min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni tiɲɛni ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Burkina Fasokaw olu fɛ yen nɔ u ka lakɔliden minnu dɔw bɛ yen u ka lakɔliden minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ ka gendarme ale kalan kɛ a ma 93 olu de gɛnna ka bɔ u ka lakɔliso kɔnɔna la ka sɔrɔ u tun bɛ jɔyɔrɔ o filanan ta fanfɛla la gɛnni yɛrɛ kun ye fɛn min ye sa k'u bɔra u ka lakɔliso kɔnɔna la ani u ye u ban ni ka u ka degeliw kɛ degeli min yɛrɛ n'a bɛ tali kɛ taama ta fanfɛla la u ma sɔn o kɛli ma ka o kun kɛra fɛn min ye sa o de ye ko sirabakan kasara k'o ye u sɔrɔ sirabakan kasara in yɛrɛ kɔnɔna la sa maa kelen o nin tora la maa caman o joginna. An bɛ taa Côte d'Ivoirekaw fɛ yen nɔ Laurent Gbagbo ka taa se Charles Blé Coudé ma diɲɛ seleke naani kiri tigilama minnu bɛ yen nɔ olu bɛna kiri tigɛ bi tɛnɛn juin kalo tile 22 san 2020 u welela maa min fɛ sa o de ye procureur Bensouda ye procureur Bensouda ale y'u wele kun min na o de ye k'u ye fagaliwale ta ni ka dugulamɔgɔw ka olu sɛgɛrɛ o fɔra tuma min na sa o de ye janvier kalo san 2019 wagati. Ka kɛ ni juin kalo tile 26 nata ye Madagascarkaw olu bɛna u ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ni ka ale ɲɛnamaya jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya min yɛrɛ n'u bɛ tali kɛ u ka san 60 o kan nka ka kɛ ni coronavirus ale banakisɛ ye u ka dugu kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ k'u tɛna koba kɛ ɲina u ka sanyɛlɛma ta fanfɛla la. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni point net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.